J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasirad namo. Sungalo e kungolo ate dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera Allô? Ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre
centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. I ka mɔbili boli ka taa jamanaw kan mɔgɔ min bɛ sɔrɔ la don i kun o tigi fatulen wali jamana kan ou bien dugujanw na k'a ta ka n'a d'a ka denbaya ma walasa musow k'a ye walasa denw k'a ye walasa bangebaaw k'a ye a se ka sutura a ka mɔgɔw fɛ Kasimu o mɔbilitigi bɛ compter dɛ ɔ an yɛrɛ y'an jɛkulu de sigi sen kan an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ Kasimu yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a koron k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasimu ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasimu n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Beni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45.
An lamɛnbaaw ni an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye desanburu kalo ale tile 3 ye bi ye san 2024 maa minnu sɔgɔlen no an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma jani nin y'ale ka sɔgɔmada kibaruya fɔlɔ kɛnɛ sigilen ye ka hakɛto ɲinikaw fɛ sabula an don waati kɔrɔ la kibaruyaw la kumaba bɛna tali kɛ min na e ko Mali ɲɛsin tɛ kalata ko labɛnni ma fiyewu EJ ɲɛma ale ye fanga ɲɛma bisimila kunungo ani ministre délégué min bɛ fanga ɲɛma yɛrɛ nagakɔrɔ n'o ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen no kalata ko sinsinni ma ale ni bɛrɛbɛrɛlitɔnw ni faso ka cakɛdaw olu ni fanga bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogo min n'o ye Mamani Nasire ye olu tun bɛ EJ la k'u hakilina kɛ kelen ye nka kalata labɛn baara kan ka kɛ basigi ni lafiya min kɔnɔna na premier ministre a y'o ɲini EJ maaw fɛ ka tila ka hakilina ɲini u fɛ baara ninnu bɛ se ka latigɛ cogo min na teliya la o fana ka se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na an na taa EJ kɔnɔna na sɔgɔmada in na Amara premier ministre Burkinakaw tɔgɔla lɔgɔ fiyɛ dɔ sigilen no an fɛ yan tile damadɔ don an yɛrɛ ka maaw bɛ yen han Air Burkina on zone là le DG est là donc an tɛ tun b'a bɔ dɛ Air Burkina an na taa ale ka stand kɔnɔna na premier ministre tun b'o fana kɛnɛ kan Amara halisa premier ministre ka baara hukumu kɔnɔna na église catholique maaw a taara bɔ olu ye Bangoni Salembugu ale école min baaraw kɛra Musa Traoré Bill fɛ Amara baara banna pewu sifinw ka kalan kɛ ka se ka baara sɔrɔ o baara bolofara belebeleba dɔ fana sigira an ka jamana kɔnɔ ministre 5 kunungo olu tun bɛ segukaw fɛ sirako baara hukumu kɔnɔna na min ye polisilakaw ye olu b'u sɔn kucalakaw fɛ yen maa 3 olu minɛna suyɛni na min ye sirakɔrɔ megetana ye olu fana boloda maa 2 kan minnu ye bingalikɛlaw ye Ablaye Diop kabi Egyptekaw fɛ yen Egypte jɛkulu belebeleba 2 minnu bɛ kuranko ɲɛnabɔ Amara a n'olu masalala kunungo a ka taama senfɛ nin ye an ka sɔgɔmada na kuma na kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna mun walawala bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la. Amara Segu bamananw ko diɲɛ ye fɛn 3 ye laɲini sababu ani latigɛ ko nka ko nata deli faraman di dɛ bi diɲɛ so sigi na Amara an bɛɛ bɛ bɔ nka mi taa fɛn ɲini cɛkɔrɔbaw ko ma k'an ka to ka kumaw la tile Amara ma i ye maanifin de ye i ye adamaden de ye i bɛ bɔ du de kɔnɔ i bɛ bɔ kabila de kɔnɔ i bɛ bɔ sokola dɔ de la i bɛ bɔ dugu dɔ de la i taamasiyɛn ni bugunatigɛ bɛ dɔn i ye cogo ni kɛcogo fɛ adama maa dɔnnaw minnu bɛ maanifin dɔn u b'i lajɛ i ɲɛkun tilenna fɛ an ka maakɔrɔw ko k'an kana fɔ k'an bɛna taa fɛn ɲini k'an k'a fɔ k'an bɛ taa nafolo ɲini an k'a fɔ an bɛ taa mobili ɲini an k'a fɔ an bɛ taa so ɲini sabula Amara n'i taara fɛn ɲini n'i ye fɛn sɔrɔ i tɛ kɛ maa ye dɛ n'i ye fɛn sɔrɔ i bɛ fili i yɛrɛ ma dɛ wa n'i farala fɛn kan i k'i kɔlɔsi kana kɛ cɛ ta ɲɔgɔnna yɛrɛ sabula dayirimɛ ɲini de bɛ Bamakɔ yan i fana bɛ sɔn ka taa kɛ dɔ dayirimɛ ye dɛ bi bɔlɔlɔ nasiraw fɛ Amara yɛrɛ yira tɛmɛna kalo 3 kan ye an ɲɛ bɛ fɛn dɔw la sifinakaw fɛ yen ne kɔni ye ɲininkali kɛ ne ye ɲinini kɛ yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna yan n ko bɔlɔlɔ yɛrɛ kelen bɛ se ka kɛ livre ye ka kɛ tariku ye a ti ban fiyewu a bɛ ko n'i taara sugu la n'i sera sogofeerelaw ka yɔrɔ la a bɛ k'e ɲɛna ko sugu yɛrɛ bɛɛ ye sogofeerelaw ye kɛlɛkɛlɛtigiw ka yɔrɔ n'i taara i b'a ɲɛna ko ni kɛlɛkɛlɛ tɛ ko foyi wɛrɛ tɛ sugu kɔnɔ bɔlɔlɔ sanfɛla bɛ ten Amara e bɛ fan min i b'o de fan ɲɛ dɔn anw denmisɛnninlakaw anw maakɔrɔbalakaw anw dutigiw anw ɲɛmaaw anw maliden dɔw n k'a fɔ ten sabula bɛɛ lajɛlen ti bɔlɔlɔ kan Amara
an ye denkuran kalen goya la tuguni dɛ nafolo bɛ minnu bolo sifinnakaw u ka sɔrɔw u ka wariw u ka mobiliw u bɛ fɛn minnu dun su ani tile o de bɛ yirala maaw la Amara nin bɛ n bolo tɛ tuguni dɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ n na n filɛ n ka nin dagabana nin kɔnɔ nin ye n taara ni nin ye foro la n ye nin kɛ tan anw bɛ nin de dun anw bɛ nin de kɛ tan Amara ka kɛ nafolo kɛ k'a warakata ka min ye se dan ye fɛn minnu bɛ u bolo k'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ bila bɔlɔlɔ sanfɛ an ka kodɔnna dɔw ko an ma ko muru daɲɛ 2 don muru daɲɛ 2 Amara o bɛ tigɛli kɛ ka taa ɲɛ a bɛ tigɛli kɛ ka taa kɔ u ko mun bɛ nin ko in na tiɲɛ don sɔrɔ bɛ maa caman bolo bi u y'u cɛsiri u wɔsira u sɛgɛnna dɔw y'a sɔrɔ tiɲɛ ye nka dɔw ta ye u yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka fɛnw ye u sera k'u jija u yɛrɛ ka baaraw kɛ maaw b'a dɔn k'a fɔ ko misaliw don Amara ko n'o yera o bɛ fo maaw la dɔɔni nka a fana kan ka kɛ ni bɛrɛ ye nka a ko kɔmasegi ye min ye ne bɛ nin ye don o don a dun b'anw ka so kɛrɛfɛ yan fɛn t'anw bolo ale bɛ nin yirali la don o don Amara jɔn bɛ k'i yɛrɛ yira jɔn bɛ k'i yɛrɛ exposer jɔn bɛ ka dusukolon don maaw kɔnɔ anw yɛrɛ tɛ tuguni n'i bɛ se sabali ni Ala ye fanga nin d'i ma a dɔn ko dan dɔ de bɛ a la kafa man ɲi yaada man ɲi yɛrɛ yira man ɲi Amara sa dogolen de bɛ kɔgɔ e ye setigi ye ni ma fili fɔlɔ anw jini ni sɛ tun bɛ tobi anw fɛ yen a bɛ fɔ de ko an baw k'u jija a kasa kana taa don jangubalakaw ka so kɔnɔ dɛ parce que an minnu tɔɲɔ u bɛna a kasa mɛn u tɛna n'a sɔrɔ k'a dun nka Amara o tun ye bamananw ye dɛ n m'a fɔ silamɛ dɛ bamananw an ye bamanandenw ye olu tun bɛ siran gasi ye nka bi a bɛ cogo di dɔw bɛ yen u ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ sɔgɔma u bɛ daraka min dun tilegan fɛ u bɛ min dun baarakɛlaw bɛ min kɛ sɔrɔ min b'u bolo mɔturu min b'u bolo mɔgɔ minnu bɛ na ni fɛnw ye u ka du kɔnɔna u ka moto u ka so u b'a bɛɛ lajɛlen wɛntɛrɛ jɔn ye zon wele jɔn ye baarakɛbaliw wele jɔn ye bingali dusu don maaw kɔnɔ Amara o ye a muru taɲɛ fanta 2nan ye ni fɔlɔ kɔni bɛ tigɛli ɲuman kɛ dɔ in bɛ tigɛli kolon kɛ n'an tora nin na baarakɛbaliya bingali suyɛni ka bin ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kɔniya ka ɲɔgɔn juguya minɛ an kana an sigi k'o bi ban dɛ an yɛrɛ bɛ k'a jiri turu wa min ye ko in la juguman ye ni maa caman ti o jate minɛ o ye k'a fɔ bi maa caman bɛ yen u bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ e bɛ bugunatigɛ baara kɛ ni min ye dɔw fana sigilen don k'o lajɛ i bɛ t'i ka sɔrɔw bila yɔrɔ min i ka nɔtiw i ka kɔntiw i ka meliw dɔw fana ka baara ti bɛn foyi ma o kɔ olu bɛ tila k'o ta k'o ci i yɛrɛ nɔfɛmaw ma k'a fɔ ko nin bɛ n kan nin degun bɛ n kan nin bɛ n na a ye ɲɛ ma n satɔ don Amara an ye nin caman ye dɛ Amara i b'a kalama ko hali ka message sɛbɛn k'a fɔ ko nin ye kuranɛ kolo dɔ de ye walima nin ye bibulu kolo dɔ de ye walima nin ye Ala tɔgɔ sanuman dɔ de ye a ci mɔgɔ ta ma i b'a dɔn ko n'i ma farati i ka compte bɛ taa sira fɛ i b'o kalama u b'a f'i ɲɛna ko ne y'a kɛ k'a ɲɛna ne bolo k'e fana k'a essayer a ci mɔgɔ 10 ma a ci mɔgɔ 20 ma a ci mɔgɔ 30 ma Amara n'i ma farati i ka cili a bɛ k'i bolo kala ye wa e bɛ cili la tuma min dɔ sigilen don k'a wari minɛ han a partager a kana bɛ partager dɛ fɛn 2 bɛ yen bi an yɛrɛ ka denmisɛnninw minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u b'a fɔ hali u t'a kɔrɔ dɔn Amara kibaruya o kibaruya mana na d'u ma ko urgent mariage ye urgent ye dugu jumɛn na urgent ma sœur se marie o ye mun urgent ye 2nan ye mun ye o ye anw yɛrɛ ka denmisɛnnin bɔlɔlɔ ka baarakɛlaw ka baarakɛla nka a caman t'a kɔrɔ de dɔn
ko révélation urgent ni révélation o mo fla o be bololo ka demsonu bolo su ani tle u ta do mi yere akoro yere mi kuna fondilaw ka barakelaw de do ul de kalange amara etse ga ta santan fla kalange kana maado kana do e ka bara la ka ale e nyogona e ate akundo ata judo ata bolo da yere ala tsa to yere sebenna urgent ibi se ka bololo sanve be ki bora di mo ma ibe kuna fonu di mo chaman be munu me kuro ne gnu fonga me olute urgent ni fen nunke o kachani bana shi nga urgent ye ya ne ya bama ko ya ha ala nda fe dugu nu ka anga sigira mo nu uluta la tuguni et révélation urgent aywa amara me se nga war ko ina kalamfa do ko kona ya sigi kani laje ni jamana yi sigi ama pumani na ni jamana yi ni toite ni bolola sanfela na ni berema sigi ko la anga sigi ni ko be do na taw ko nana de anda la ko terrorisi wa ni ngon di terrorisi ni ka bombe e poche ko no ka yala de amara dongo do ne ma fu ye saka faka kunu ba fu ye sheworo tilendu ne be ga soyoro do ga sanu e bo boko yira ibi ka moblu yira ibi ka du yira ibi ka foro yira ibi fenve ke tle kono ye samara kurasa ye fini kurasa che fentene bolo iti ka manyene ma dusu do ngono ibi ka tieni dusu do ngono parce mafo mfuna bita bindo ka ngake inyona yi wo de baby wo de ka chafana wa mara atolemba mi ebo do an muso ga konyo yoro muso ka dengulu yoro muso ka jere ka yoro tiena ni ferema tige ni na ma chabanga furu na sade andara odongo konyo yoro party ne ter muso ni tunya ye sanu muntu ba kana ateni alajege alni nyeche ka waga bako kiga alaje ba alaje asari sede muso bo oginta una dongodo obo mo ba unove o termuso nu bela jire do ka ga moblu sanga doma ka du jawluye façon na fulula jamana ga hakewla ko lu dota ko lu bla sanve deoni de muso be olu no fe yala la amara be lafia togodi boni mbere ba nga jamana kona c'est pourquoi bi ne be foliti malien demseni chama ma amara munu sona kata kalanga chama be wolofo fe ni watina demseni chama me ali maliere kona ya u seben do no kalama u be ka nyini ka do pour que u kana binu ko nun kona na ambufo ame malitel da mamunu me barala amara sifi munu me nube anyinu yere ambufo munu me kata nu bolla munu me damandawla munu me bi ni moto taxi bu bolo be ku daire me nyini ambufo wallahi ato ga yela la ka moto nunga ayato uka auke yelef ko fe aga baragaro dawla aga nyamanchewla aga wululu chewla aga demi unfon talula aga donu talula aga mogo demenula ka jok sira kuna ka bara nyini cour d'appel no cour suprême dalala ayato uka yela awla na jaramina jeluna una balmaya amara demiseni sebekala chama be malikono de nga dabara be munu hu joro olu de tay anga haklu tu fanana sebekela mime sebeke aba faso don olu keto ga joro so anga jamana ko na ga nchade amara yenyi ni ngal doke anga chukoroba do be abe gouvernement ko nye don ko jugu ako debe alaka malida mogo mi makalanga ma fuska ta bulo da yoro don o ma kele ne kara ministry kele aw ma nga kodo na nga kala na nga doniya yo munya anyi ita me dongele si vraiment karsa flenie ale koni tiena abenu fe nyoro niyaga bara erere abiseni na ko so anga feno taka kalfala ito ire diplôme tigu de beta amara nga la jede nema ba diplôme tigu ma nyere kalake nga nyebe mina awme kata sira min fe nauma la kolosili ke nauma jatemine ke amisega de parce que ne tara école so la école tado maître be ka min voni le tloyo mais o mane jare
amara 9e a bɛ fɔ école denw ma e m'a faamu wa min sɛbɛnni filɛ e m'a faamu wa 9e o de bɛ ka fɔ olu ɲɛna yɔrɔ primaire ninnu tɔ ninnu kɔni ko tɛ o kalan yɛrɛ de kɔni jasira an ka jamana kɔnɔ o siniɲɛsigi bɛ taa min wari min bɛ bɔ ko ka don kalan na a bɛ ka kɛ ka mun kɛ jɔn de bɛ ka balo a la n'a fɔra ko ministre sow yɛrɛ mɔgɔ caman baw kɛlen don ka école privée dayɛlɛ olu yɛrɛ bɛ k'o wari tu k'o dun don o don an bɛ taa min vérificateur bɛ rapport bɔ la o tile bɛ rapport bɔ la a ko tiɲɛ dɔɔni maa tɛ se ka minɛ foyi tɛ se ka kɛ ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka jamana in kisi ala ka jamana in tanga anw da ye cadeau ye nin cadeau in an bɛ nin di Mali denmisɛnninw ma minnu cɛsirilen u ka dɔ fara cɛsiri kan nata kana maa si bila maa ye ni la bɔlɔlɔ sanfɛ wa dɔw fana bɛ amara u ta tɛ han ne ni ɲɔgɔn ko anw bɛ taa minɛnw san ka cɛw k'u don an yɛrɛ la ka taa jamakɛnɛw kan n'an seginna an bɛ taa d'a tigi ma o ma daminɛ bi dɛ kɔɲɔ yɔrɔ taw finiw bɛ singa sanuw bɛ singa ɲɛcogo ka ɲɛ jamajɛ kɛnɛ kan k'a sɔrɔ n da tɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ yen n'an ma bɔ nin na k'an ɲɛsin baara ma amara Asimi tɛ jigi kana fɔ ko maa si ye sɛbɛ k'i yɛrɛ ye Asimi bɛ fɛɛrɛw ni dabaliw de tigɛ hali n'ale bɔra ni maa min nana jamana ɲɛmɔgɔ a tɛ se k'a bɛɛ kɛ anw de fɛ yan anw bɛ ko bɛɛ ta ka di jamana ma jamana bɛ se ka mun kɛ bɛɛ bɛ jɛ fɛn minnu na olu ka kɛ sariya kɔnɔna na hakɛw ka dafa maaw ka se ka baara kɛ ka baara sɔrɔ ka ɲɛ n'o majɛ yera u b'a fɔ bɔlɔlɔ na Macky Sall tun ye mun fɔ Twitter ko la fɛ TikTok ko la a m'a fɔ a tigi ɲɛna k'a tɛ don olu fɛ ko n'u ma fan dɔ d'olu ma olu k'o lakɔlɔsi yan n kɔni n'a ɲɔgɔnna de don mais t'anw ka bɔlɔlɔ ka bi jamana jɔyɔrɔ ye yen yɔrɔ de ye an b'u wele o yɔrɔ de la parce que lamɔ bɛ ka tiɲɛ ye de n ye muso dɔ fana ka kuma mɛn k'anw yɛrɛ ka Balabugu fan na ko so dɔ bɛ yɔrɔ dɔ kɔfɛ la n tɛna a feerelikɛ yɔrɔ tɔgɔ fɔ parce que o kuma fana ka ca o kana ka taa n wele Adama fɛ yen tuguni ko n y'u tɔgɔ tiɲɛ o ka t'olu fɛ sisan n'Amara n'i ye mɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ fɔ a bɛ sa ni ɲɔgɔn ye dɛ ko soba in o fana kɔfɛ ko kuntanko min bɛ kɛ k'a ka ca dɛ mais Amara ne bolo ɲɛmɔgɔw bɛ nin bɛɛ kalama o fɛn min b'an ka denmisɛnninw tiɲɛ k'an ka siniɲɛsigi tiɲɛ o yɔrɔw k'an ka datugu de n'i bɔra feere la ka don ko wɛrɛ la tiɲɛ na i k'an ka datugu anw kɔni tɛna n'a tɔgɔ fɔ sabula a kana na k'u ma client perdu ye nka maa caman b'a ko kalama jamana in kɔnɔ yan ɲɛmaaw ka wuli u k'a ɲɛɲini cɛ nin cadeau in mɔntɔn i k'a bila jeunes ta don ni jeune min mago b'a la o na taa an ka bɔlɔlɔ sanfɛ ka cadeau in lamɛn nin y'an donkan ye. Amara n y'a f'i ɲɛna cogo min an na to denmisɛnnin kunda bi sabula maa min bɛ ni bi na n'o ka wulikajɔ barika bonyanen don sifin kunna anw yɛrɛ tun bolo nka an bɛ fili ka da an kɔnɔ tiɲɛ kan o tun kan ka Bamakɔ mairie d'ale ma de Musa Tarawele Bill Amara nin kamalen a ye wulikajɔ kɛ a ye cɛsiri kɛ Musa Tarawele Bill a y'a dɔn k'a fɔ ko fura minnu bɛ bana minnu na an ka jamana kɔnɔ a ye i ɲɛsin fantanya kɛlɛli ma ani sigida o bɛ se ka lakana cogo min Bill a ko nin waati laban in na Amara Salembugu maaw de sera ale ma k'a fɔ sa ko a ka se k'u dɛmɛ baara la baara min u ka kalanso bɛ se ka dilan cogo min na ka ɲɛ Bill m'a bila dagirinda la dɛ ale taara Salembugu kalanso de bɔ Buguso la k'a kɛ nin ye i ɲɛ bɛ min na nin ye tan nin y'a bolo ɲɛ de ye ka baara kɛ yaasa min ye Salembugukaw bɛ se ka fɛn cogo min na Amara a yɛrɛ ye min fɔ an ɲɛna sɔgɔmada in na an ka jɛ an ka Bill an ka ale lamɛn a ka laseli la bi sɔgɔmada in na ka kɛ ni nin waleya in ye. Ne tɔgɔ ko Musa Tarawele n'o bɛ wele ko Bill ne de ye jɛkulu ɲɛmɔgɔ jɛkulu min n'o bɛ fantanya kɛlɛ ka sigida lakana qui va lutter contre la pauvreté sans passer par l'éducation, la santé et la protection de l'environnement. Au hukumu kɔnɔna la comité de gestion de groupement scolaire de Bango ni Salembugu ɲɛmɔgɔw wulila ka se an ma ne hakilina ta min ye ko k'u dɛmɛ
ka école communautaire de Bangoni Salembougou réhabilité. Mouna, parce que depuis la création de l'école en 1994, Kasefo Bima, Barabamake Orolina, Mouna, Kalanso Douara ou dégradera. Nyegen Kilinebe Orolina, Dimsenu, Tché Muso de Bédia ou Nyegena, Ani Orol Kramore. Ore Kilinga Gela Chama, Souma, Kalana. Ore Grasa Ouye, enfin Willa, Kasuma, Ka classe Wulun Lajo, Ka Nyegen Duruglan, Ka Angar Glan Dimsenu. Ni baran nu ko fe ma ñini orol ñamo fe ma ñini orol karamo fe ma ñini orol don fe ma ñini orol don masaw fe fe u ko ni baran nu mi nekanya ko so pour que bega se ka na fasoro ani fene je lance un vibrant appel à tous les Maliens Mali kono Mali kokan anga klito ni baran nu na no e ka nga sigidaw matrafa ka nga éducation demain ka santé fene demain pour que jamana ka ɲɛta a bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ. Merci. Ayiwa ni Musa Traoré Bill mankan ye Amara a ko ko kalanso in ɲɛgɛn kelen de tun bɛ yen u ye ɲɛgɛn kɛ 5 ye misiw olu y'u ta sɔrɔ han denmisɛnninw yɛrɛ tun bɛ don kelen ni min kɔnɔ o fana bayɛlɛmana ka dilan ka ɲɛ min ye kilasi 7 u y'o de dilan ka veranda dɔ dilan jardin d'enfants ni fɛnw. Amara are ni tarika ko buguso école ni nogo yi donc an bɛ Musa Traoré Bill fo ana ka jɛkulu n'o ye fantanya kɛlɛli ni sigida lakana jɛkulu ye n'a bɛ commune 1 kɔnɔna na Bill yɛrɛ ni waati na a bɔra kunu na sini ko dugu in tɔgɔ ye di anglais dugu in tɔgɔ ye di Amara aha a bɔra ye k'i kunda Côte d'Ivoire kan n'Ala sɔnna a ma sini ana don jamana in yɛrɛ kɔnɔna na yan. An bɛ to o ko hukumu kɔnɔna na ka taa premier ministre nɔfɛ premier ministre Burkina Faso kaw tɔgɔla dɔgɔfiyɛ dɔ sigilen don an fɛ yan a bɛ fɔ min ma sa ko journée économique du Burkina au Mali ko nin kɔni bɛna kɛ hakilinaba ye Burkina kɔni ye hakilina sɔrɔ ɲinan ka na kɛnɛ in sigi an fɛ yan Amara ko ni Ala sɔnna a ma ko a na dayɛlɛ warankata ka ka IES jamanaw bɛɛ lajɛlen na yaasa nin jɛrɛ ɲɔgɔnna ka se ka sigi. Premier ministre a ye Burkina kaw fo u ka ni hakilina in sɔrɔli la ka na n'u ka minɛnw ye feerefɛn minnu b'u bolo an ka jamana kɔnɔ yan k'a bɛɛ lajɛlen wɔndɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen yira maaw la maaw bɛ se k'a ye cogo min seko ni dɔnko min bɛ Burkina yɛrɛ la o fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni premier ministre yaala la ka taga baara ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ Amara sabula ko in bɛɛ lajɛlen kɔni u y'a bila IES minɛn de kɔnɔna na min ye Burkina yɛrɛ ka lasigiden min bɛ an fɛ yan n'o ye bɛn ni kelenya min bɛ Mali ni Burkina ni IES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛkun ye k'o sinsin sɔrɔ minnu bɛ Burkina na Burkina yɛrɛ bɛ se ka baaraba minnu kɛ a na to sa Mali juraw olu na se ka na minɛnw ye minɛn minnu filɛ nin ye ni Burkina yɛrɛ nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na o sigi Amara kɛnɛ kan ye anw ka stand tun bɛ kana an ka stand bɔ koyi Sanogo ale ye Air Burkina représentant ye Mali la yan min ye Air Burkina a ɲɛmaabaw u bɛɛ lajɛlen nana ka taa se DG ma ale ni Frank So ale de ye directeur marketing ye Air Burkina na Amara ni n'an dara dogo do Wagadugu n bɛ taa ninnu yiri la koyi ninnu ye anw ka maaw de ye nin ne Sanogo ye ale bɛ ka Air Burkina stand yira DG yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale ni Air Burkina responsable tɔw pour que ka se ka yira sa k'a fɔ ko min ye Air Burkina ye a fana nalen don kɛnɛ kan a ka sigiyɔrɔ bɛ Bamako yan alhamdulilayi ACI la ni maa min b'a fɛ ka Air Burkina billet ta a bɛ taa jamana caman na Amara Mali Burkina Côte d'Ivoire Ghana Benin ale ni Ingilɛ dugu dɔw fana b'a la u b'olu bɛɛ lajɛlen kɛ nin waati in na avion damadɔ kɔni b'u bolo min ye kura ye o sanna ka d'u ma baara yɛrɛ taali ɲɛna sa u ka kuntilenna fɔlɔ yɛrɛ ye min ye nin waati in na o ye Mali ye sabula u y'u sinsin Mali kan n'i bɛ Mali kɔnɔna i bɛ yɔrɔ caman de sɔrɔ Mali bɛ camancɛ de la o de la bi Air Burkina maaw u fana nana nin kɛnɛ in kan n'an bɔra yen an bɛ taa EJ kɔnɔ Amara i b'a kalama k'a fɔ ko min ye Asimi Goyita ye a ye laseli min kɛ ka baara segi min ɲini fanga ɲɛmaa fɛ EJ min ye kalata ye o bɛ a la o hukumu kɔnɔna na sa kunun sɔgɔmada fɛ premier ministre ale kɔni n'a a nɔfɛmaw u taara EJ la
waro ka bɔ ko ɛzi ale de bɛ kalata ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ nin waati na a bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛ mɔra k'a kɛ kuru kelen ye ka se a selen kɛnɛ ka ye u y'a bisimila sa min ye maître Musafa Sise ye ni ale ye ɛzi yɛrɛ ɲɛmaaba ye a kɛrɛfɛmaw masurunamaw n'o ye Usumani Traoré ye u bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa se Brema Fɔnbaw ma u nana ka na premier ministre kunbɛn u donnen salle kɔnɔ Amara u ye tasibila kɛ koyi min ye général Saka ale yɛrɛ tun bɛ ɛzi kɔnɔna ye ale ka kalifa minɛ a la tasibila in o kɛra ale ye sa ka kɛ ni nin waleya in ye min ye premier ministre yɛrɛ ye a ko Saka jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ kalata ko kɔnɔna min ye général Saka ye ko tasibila in ko a n'o ka kan o kɔfɛ sa min ye ɛzi ɲɛmaa ye olu ye baara mun boloda baara mun b'u bolo jɔrɔna minnu b'u la an'u ka laɲini ye minnu ye u y'u da don la k'o ɲɛfɔ premier ministre ye premier ministre yan'ale ka kuma ta Mamani Nasire o fana ye kuma ta ka ɛzi maaw k'u fo k'a yir'u la k'a fɔ k'u ye baara minnu kɛ ko faamuya kɛra a ko la yaasa sa baara tɔ ka sinsin ale b'a f'u ɲɛna sa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan premier ministre kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi ko ka taa kalata la ko nka ko kalata min don ko girin tɛ a kan ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na basigi ni lafiya kɔnɔna na yaasa min ye furancɛla fanga yɛrɛ bɛ se ka ban cogo min a ko nin waati in na min ye hamina min bɛ Asimi yɛrɛ la o ye an ka segin ka taa min ye kalata ale hukumu kɔnɔna na kalata sanuma kalata jɛlen o ka sigi sen ka ɛzi maaw fɛ u y'a yira ɛzi maaw la n'o ye premier ministre y'a yira ɛzi maaw la ko jɔrɔna mun b'u la ye miirina minnu fɔ n'o olu kɛlen don kumasiriw y'u bolo bi ko ni Ala sɔnna ma k'u hakili latigɛ a b'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ teliya la u ka baara kɛ danaya kɔnɔna na nka u k'u hakili to a la fana k'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ko gouvernement se ye fɛn o fɛn ye a na o k'u ye yaasa u ka se k'u ka baara kɛ cogo min ko nka k'u kana fili min na Amara vitesse ni précipitation teliya ani haraba k'u kana sɔn o ma dɛ k'u ka baara kɛ u kana a bila u kunna don kelen fiyewu ko min ye pressé ani haraba olu kana don ɲɔgɔn na koyi k'u ka taa n'a ko ye hakili na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na premier ministre y'a f'u ye ko da t'ale fɛ yen han ɛzi k'a fɔ k'an y'an sigi premier ministre bɔra an fɛ yan an yɛrɛ tɛ k'a kibaruya mɛ tuguni k'u yɛrɛ ka sira u fana ka taa fana u k'a fana kuma ladɔnniya n'u m'ale sɔrɔ Mamani Nasire sigi kun ye o ye u ka taa ye u kana fɔ ko k'a bɛ cɛ in yɛrɛ bɔra an fɛ yan a y'a kɛ tan a y'a don ta k'u ka wuli k'u jɔ yaasa jamanakuntigi ka kuntilenna ka ɲini wa ko hali n'ale bɔra yen sisan u ka bureau kɔnɔ n'u ɲinɛna fɛn kɔ u k'a layɛlɛ ale sigi kun don a ka baara don Amara n'an bɔra yen min ye sɔrasiw olu bɛ wulikajɔ belebeleba la i b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na min ye an ka jamana camancɛ ye a kuma cayara kosɛbɛ maa caman ye a yira sa k'a fɔ ko min ye armée ye Asimi a ko ka fɛɛrɛ kura sigi sen kan fɛɛrɛ kura min bɛna n'a to min ye Segu mara ye Moti Tumbutu Moti San ale ni Baɲangara mara fɛɛrɛ bɛ se ka sigi cogo min na baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na armée ko se min b'u ye bi o hukumu kɔnɔna na sa k'u ka taabolo falen joona sabula dugudenw bɛ kulela su ani tile a ko u ye nin waati laban in na damakasi caman mɛnna min ye fɛɛrɛ ni dabalika sɔrɔ yaasa jamana yɛrɛ kɔnɔna na maaw fana bɛ se k'a fɔ tɔɔni ko baara dɔw bɛ ka kɛ a ko k'u bɛ baara la dɛ k'a b'a ɲini ko ka dɔ de fara a kan Amara dɔ ka fara a kan yaasa dugudenw olu hakilina bɛ kɛ kelen ye cogo min na wolomasiri tabaw ye baaraba min kɛ Tɛnza Watɛni o don Amara o kɔmasegin senfɛ min ye chef d'état major fana ye ale fana ko sisan ko bolojigi yɛrɛ t'a la tuguni koyi o tɛna ni akɛniji in ye Segu fa fɛ ale ka teli a nɔ ka ye o Moro ko ne tɛ taa renseignement dɔ wɛrɛ ɲini yen fana ni maa dɔ dugubalen don ye komi ale de bɛ renseignement ɲini ka sanuman di baara ka se ka kɛ n'a ye an tɛ Segu mara ni Gawo mara ni fɛnw fana lajɛ yaasa mɔgɔ bɛ se ka lafiya sabula Gawo sira fana na hali bi Amara maa kati gɛlɛn kelenw bɛ yen hali bi koyi kati gɛlɛn dɔw bɛ yen olu t'a dabila dɛ sira bilara nka halisa dɔw bɛ ka taa jan na mɔgɔw ɲɛ yen donc armée ka hakili to olu bɛɛ la nin ye kibaruyaw ye an ye minnu farankaw kɛ yaasa k'a yira maaw la k'a fɔ ko armée a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw bɛ sen na service de renseignement mɔgɔw fana u b'u sɔn nin waati in na k'u yɛrɛ fo k'u waleɲuman n'u ka baara la Amara polisilakaw fana tɛ fɛ ka to kɔ han
odo sirakɔrɔ megetanakaw fɛ yen u y'u bolo da bingalikɛla 2 kan koyi ja fitiri ma se min ye sirakɔrɔ megetana polisiw ye olu bɛ wuli ka munumunu salo kɛ polisiso in ale kɔni ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye commissaire principal Sori Ibrahima Tunkara ye Sori Ibrahima Tunkara n'a ka cɛdenw nin kalo in tubabu kalo salen o tile 16 olu tun bɛ wulikajɔ la Amara wulikajɔ min n'a sɛgɛsɛgɛli barika bonyana kosɛbɛ a y'a to sa u ka fan caman lamurulu a yira sa k'a fɔ ko min ye maa dɔw ye olu baara bɛɛ lajɛlen ye fitiri waati min na maaw b'u sira teliya dɔw b'a fɔ n bɛ taa fɛn na ka na i sigi da kunna n bɛ na sisan n bɛ fitiri seli ka na sisan olu dɔw fana ka zonw fana olu fana sɔmi wulitɔ ye min ye commissaire Tunkara ye ale n'a ka maaw de y'a ye k'a fɔ a bɛna ta waati min na maaw bɛ u senfa dɔw fana b'u senkɔrɔ han u ye sɛgɛsɛgɛli de boloda sa ka t'u boloda maa dɔ kan min ye marifa dilannen n'o ye bamanan marifa ye o tun b'a bolo a n'a karitusi ale fɔlɔ min minɛna ɲininkali busamisɛn gana ale la kosɛbɛ o tuma na e ye nin bɔ mini jɔnni ye nin d'e ma e sera ka nin sɔrɔ cogo di a ko ko jɔn ko ala ale kelen tɛ koyi dɔ de bɛ yen o ko ni u bɛ taa k'a ka kun ka yɛrɛdaba dɔ bɔ ale kɔni b'a bɔ nka jɔn ko ala ale yɛrɛ tun t'a dɔn ko bingali don n terikɛ marifa b'e bolo k'e t'a dɔn ko bingali don o kɔfɛ min ye polisiw ye u ye larawulili boloda larawulili senfɛ sa min ye u ka fɛn fɔlɔ u taara bɛn maa fɔlɔ min ka sa Amara ayiwa ko maa fɔlɔ in MS nka bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Arasa ale fana ale ni min ye bingali kɛ o fana o ye MN ye MN ni MS n'u b'a wele ko Arasa ninnu kɔni san 24 ka taa se san 40 ma marifa yera min bolo dɛ o de 24 ye Arasa ye ale na kɛ balikuya ko la u ye ninnu 2 de minɛ sa sɔsɔli tɛ nin na tuguni aw tɛ dɔwɛrɛ la bingali kɔ fitirida fɛ kelen bɛ mugu ci kelen bɛ don maaw kan ka maaw ka marifakan mana bɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini min ye sirakɔrɔ megetanakaw ye u kɔni ye u minɛ k'u latɛmɛ kiiri tigilamaw kan polisi minnu bɛ sa n'o ye Tunkara n'a ka maaw ye kɔnpol k'an b'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la sabula ka wulikajɔ n'u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don nin waati in na min ye général de brigade Sulemani Traoré ni ale ye polisi directeur ba ye ka taa se ministre Dawudu ma olu kɔni y'a ɲini polisiw fɛ Amara ko da ka u kana sɔn dɛ n'an bɔra yen Kucala fana polisi ɲɛmaw polisiso ma olu fana bolo dara maa 3 ka Amara maa 3 in sa a yɛrɛ k'a fɔ nin waati laban in na Kucala commissaire ale kɔni ko min ye wasa ka se ka o di ko commissaire général de brigade Sulemani Traoré ma ani ministre Dawudu ma ko o y'olu taalan ye o de la ale ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw sa a y'olu lawuli bingali min bɛ Kucala n'a lamini na dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min ye commissaire divisionnaire Fuseni Jakite ye a n'a ka cɛdenw kabini tubabu kalo salen 27 u ye siganama 3 olu de minɛ Amara ninnu fana ta ye mun ye butigi Dakari san bantɔ don zo in yɛrɛ bɛ ɲɛsinnen don butigiw de ma sisan o minɛlen u y'u ɲininka o tuma na aw ka baara bɛɛ de bɛnnen don nin ma ko k'olu b'u dayirimɛ de ɲini koyi ɲininkali nana guwan fɔlɔ min minɛna ale yɛrɛ y'a dɔn cɔ k'a fɔ n'a ma tɔw ko fɔ Amara a kelen t'atɔ don i bɛ polisilakaw dɔn u ye kuma guwan a ko ale kelen tɛ se ka butigi Dakari sa ko minɛn minnu filɛ nin ye ale bolo nin k'olu ale kelen bɛ se k'o kɛ wa u y'a minɛ fana ye tɔw yɔrɔ fɔ min ye polisiw ka ɲɛmaa ye n'o ye commissaire ye commissaire divisionnaire ale fana n'a ka cɛdenw u ye wulikajɔ kɛ sa Fuseni Jakite n'a ka mɔgɔw ye wulikajɔ kɛ sa ka to ka taa tɔ 2 ninnu nɔfɛ nin waati in na olu fana bɛ tribunali ale ka bolo kan nin waati in na Amara sifinw ka baara min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko fer kan ka maa ba 60 de ta baara la 100 sarada la 40 o kan ka kɛ musolakaw ye min ye wulikajɔ in ye sa yasa ka se k'a ɲɛfɔ sabula nin ye fer ye ale tako 2nan ye zen sa fida ma olu y'u bolo fa k'a to o de la juma tɛmɛnen sa ministre min bɛ baara ni baaradege kunna n'o ye Umu Salisɛki ye ale y'u wele ka na k'u kana ɲɛfɔli kɛ baara in bɛna kɛ cogo di maa ba 60 in bɛna ta cogo di
bolofara jumɛn yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ in kɔnɔna na zen min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ togodaw la olu ta ye joli ye a la Amara nin bɛɛ lajɛlen walawalala o fana kɛrɛfɛ tuguni min ye denmisɛnninw ye olu ka se ka baara sɔrɔ ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye baara boloda min bɛ yen n'a fɔ ma ko PAJEM ale fana ye denmisɛnnin caman ta n'o ye jeune volontaire ye o baara ɲɛmaaya tun bɛ premier ministre yɛrɛ bolo n'o ye colonel général de division Ablaye Mayiga ye ale kɔni CICB la sa baara in tali PNUD ale ka senkɔrɔma don n'o hukumu kɔnɔna na ale yera o kɛnɛ kan sifin minnu bɛ AES kɔnɔna na sa a yera k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen na kɛnɛ na wulikajɔ ni yiriwali k'o sinsin baaraw kan ka tali kɛ o la maa minnu talen filɛ nin Amara o tɛna to bureau kɔnɔna na han o tɛna kɛ bureau kɔnɔna la premier ministre an y'a fɔ kuma daminɛ na a taara église lakaw fɛ n'o ye église catholique ye a bɔlen kɔ au conseil islamique la ka taa église protestant fana fɛ yen kunungo sɔgɔma sa a taara archevêque fɛ yen archevêque n'o o ye monseigneur Cissé ye ale y'a bisimila église laka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu ye catholique ye olu fana y'a bisimila u ka archevêché la min ye monseigneur Robert Cissé a ye foli ni taloni kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u y'u dɛmɛni min kɛ kita u ka hiji la monseigneur a y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka équipe maaw bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye a ye bɛɛ lajɛlen yira premier ministre la baaraw bolo dalen n'u bolo cogo min na n'u kan ka se ka dɛmɛ min kɛ gouvernement ye u da donna nin bɛɛ lajɛlen na premier ministre fana y'u fo k'u waleɲuman dɔn dugawu don u y'o kɛ jamana ye Amara baara ka sɔrɔ ka kun cɛ ye ministre min bɛ sifinw ka ko kunna n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ka taa fara ministre min bɛ doni transport ko kunna Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ministre min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna n'o ye Burema Kansayi ye sariya ministre Mamudu Kasoge muso ale ni denw ni du ministre n'o o ye Jɛnɛba Sanogo n'a bɛ Jaralakaw ka sigi la Amara kunungo olu tun bɛ segukaw fɛ yen sida ale bolola baara ale tɔgɔla don baaraw o taara kɛ segukaw fɛ yen ko n yɛrɛ bonya bɛɛ lajɛlen kun talen no ka di général d'armée Asimi Goyita ma nka ale kɔni wasa don ni ministre duuru la sa olu ka taa segukaw fɛ yen u selen Segu Amara u taara Segu maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen fo duba minnu bɛ Segu kɔnɔna na ka t'olu bɛɛ lajɛlen fo u ni gouverneur o de kɔfɛ sa min ye Segu université ye baara ninnu taara kɛ ye min ye kow bɛɛ lajɛlen sa sida yɛrɛ kunkun n'a ɲɛɲɛ san 30 kɛlɛ ani majɛ minnu bɛ u la u y'u da don ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye waleya bɛ se ka kɛ cogo min na sida ko la ka sida bɔ pewu o fɛɛrɛ mun sigira ani jɛmukan yɛrɛ kun sigilen no ko minnu kan ɲinanta in o ye sa ko ka sida ni jo sariyaw k'olu lataa ɲɔgɔn fɛ yaasa sida bɛ se ka tunun cogo min na ka ban pewu an ka jamana kɔnɔ baara ninnu kɔni kun cɛlen ministre ninnu u segira ka na Bamako kunungo yɛrɛ bɛɛ Egyptekaw fɛ yen an ka ministre fila bɛ taama n'a ye Wolomasiri Tabaw ka ministre n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale ni Ablaye Diop taama in senfɛ Egyptekaw ka faaba kɔnɔna na sa min ye Ablaye Diop ye ale kɔni ni maa mafalen dɔw ye ɲɔgɔn ye kuranko ta nasira fɛ bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na ni waati yɛlɛma min ye Nadia Derafa ye ka taa fara André Dawudu kan olu kɔni baarakɛyɔrɔ de b'olu bolo Amara min ye LND électrique ye olu kɔni ka baara bɛnnen don nin waati na sa kuran bɛ se ka bayɛlɛma cogo min ni tile bɛ se ka bayɛlɛma cogo min na ka kɛ kuran ye min ye Mali ni Egypte ye ka se k'i bolo di ɲɔgɔn ma u ni Ablaye Diop kɔni kumana Mali ka laɲiniba ye min ye o ye ka kuran sɔrɔ ye kuran